An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sɛbɛn bi ntɛnɛn ye dɔ fɛngɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazarasan kalo 8 na utu kalo don bi o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye an balana k'a fɔ jɔminɛ kalo an balana k'a fɔ san yɛlɛmana sankura bi o tile sabanan yɛrɛ ye an balana k'a fɔ jɔminɛ kalo bi o tile saba ye jate la san kalo fɔlɔ don hijira san 1444 san do dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wuladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔndan min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ye dɛfu ye o jaabiw bɔra ka bɔ dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na lakanabaliya ka se k'a fɔ ko f'u ka wɛrɛ an ka jamana kɔnɔ lakanabaw bɛ wulikajɔ la k'u sɔn an ka jamana kɔnɔ na lakanabaliya mun bɛ sen na bi ani wulikajɔ minnu bɛ sen na o ko bɛ cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la min Kayi marabolo kɔnɔ na musorakɔrɔba dɔ ale taara fa a ka foro kɔnɔ na ale su yera o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ tasuma kasara dɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ jikɔrɔni an balada k'a fɔ sira dilan baara min bɛ ka kɛ o ko senfɛ maa dɔw ni tor'o la ka maa dɔw jɔngin kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛ n ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balankɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ min y'an ka jamana kɔnɔna ye fɛɛrɛ jumɛn de bɛ bi n'o kan ka ta basigi k'o ɲɛsin an ka jamana ma wulikajɔ bɛ ka kɛ tuma ni tuma kojugukɛla dɔw fɛ k'a fɔ ko f'u ka dankari an ka jamana bɛn ni kelenya la an ka jamana sira minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ jamana ka taa sira kɔrɔ ye ka se ka o don ngalama na o wulikajɔ minnu bɛ sen na bi n'i y'a sɔrɔ u bɛ to ka baga maaw ma yɔrɔ ni yɔrɔ lakanabaw bɛ wulikajɔ la yɔrɔ caman na ka se ka kunbɛli ta ni ka ɲɛ suma o baara minnu b'a la ka kɛ bi ni ataki minnu b'a la ka kɛ yalima maaw hakilila ye mun y'a la fotoli dɔ b'u hakilila de an ka daw lamɛn. Fɛn don min man tɛ ka an ka siran ne yɛrɛ ka kuma na ne b'a fɔ ko ne ma siran parce que anw bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ jate i b'a fɔ denbayatigiw de ni anw siranna an kɔ mɔgɔw b'a kɛ cogo di denbaya b'a kɛ cogo di anw ni siran man kan ni o siranko don mɔgɔw bɛ u yɛrɛ ɲini bɛɛ bɛ taa fan y'i yɛrɛ la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ninnu tɛ se ka foyi k'an na n'u ye nin kɛ de ko k'an ja tigɛ nin tɛ foyi k'an na n tɛ se ka foyi de k'an na e bɛ ne dɔn ne bɛ dɔn ni an ye dunan mun y'an cɛla an bɛ autorité mɔgɔw wele dɔrɔn k'a d'u ma n'an yɛrɛ bɛ se k'a minɛ an b'a minɛ maintenant an bɛɛ de ye kelen mɔliko in na an bɛɛ b'an cɛ siri dɔrɔn n tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ n ye fasoden de ye bon fasoden ɲumanya wale o fana bɛ n wajibiya n ka to n ka faso kɛlɛdenw kɔ kɛlɛcɛw kɔ n ka to n ka armée kɔ n b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili sigi mɔgɔ minnu b'an kunna u b'a dɔn u bɛ mun kɛ an bɛ se ka fɛn kelen min kɛ sisan dɔrɔn o ye ka to an ka armée kɔ donc an ka to an ka armée kɔ et puis an ka dugawu kɛ fana n'an bɛɛ dalen don Ala de la i ye chrétien i ye silamɛ ye i dalen don Ala min na o wele an ka dugawu kɛ. An ye mun faamu dɔrɔn banniw ye stratégie kura de ta ka to k'u ka kow kɛ donc maintenant an fɛnɛ kan ka kɛ vigilance ni fɛnw porter n'an ye sikanamɔgɔw ye qu'on informe les autorités ani ka faire attention beaucoup sur les réseaux sociaux parce que les réseaux sociaux bilama kɛra ko caman ye hali n'i bɛ mɔgɔw sikanamɔgɔw fɔ c'est mieux peut-être de se cacher pour ne pas que i k'i yɛrɛ exposer parce que c'est le plus dangereux d'ailleurs ne kɔni b'o ladilikan de di c'est-à-dire an ka kɔlɔsili kɛ anw yɛrɛ maliden bɛɛ k'a yɛrɛ lajɛ ko i ye sɔrɔsi de i tɛ citoyen gansan ye parce que n'i y'a mɛn mɔgɔ i bɛ kɛ yen i bɛ jamana de kɔnɔ mais ni jamana tɛ yen donc a ka gɛlɛn donc bɛɛ ka kɛ cɛ ye bɛɛ ka jamana ka appel de aujourd'hui je suis médecin mais hali ne yɛrɛ n'a fɔra bi n ka taa n bɛ taa je suis prêt aussi. an balodan k'a fɔ nin tun ye fasoli dɔw kan ye an ka jamana basigi lafiya an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ da takurunda gɛlɛn n'o kɛra Mali ka basigi lafiya o bɛ sabati o y'a kunba de ye Ala k'an ka jamana ni k'a kɔlɔsuma n'an bɔra yen an balodan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na jikɔrɔninkaw fɛ yen siraba dilan baara min bɛ sen na ko mobili dɔ a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ mobili in kɔni ale kɔni folona de o kɛra so ye maa dɔw e ka dɔn ni ka se ka maa dɔw kasara o ni na ka maa dɔw jɔngin tuma min na ni baara in kɛra sapeur pompier o maaw talen kɔfɛ kɛnɛ kan o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ lieutenant colonel Adama Jatigi Jara ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Ne ye lieutenant colonel Adama Jatigi Jara ne ye pompier directeur régional Bamakɔ district kɔnɔna la yan. An wulila de ko tasuma mɛnɛnen bɛ yan
an nana sɔrɔ tasuma bɛ camion bɛn dɔ la ani citerne mun bɛ goudron mélanger tasuma b'o fila de la an ka mɔgɔw y'o de faga banabaatɔ sɔrɔla la banbagatɔ sɔrɔla la wa fɛn caman fana tiɲɛna tuguni ne tɛ se k'a ɲɛfɔ mun nana n'a exactement experts de bɛ tila ka enquête k'o la enquêtekɛla fana b'u dan ma bon sira dilannaw ka baarakɛminɛnw de don donc ne tɛ se k'a fɔ yɛrɛ mun ye tasuma mɛnna la mɔgɔ kelen de fatura mɔgɔ 3 o ye banabaatɔ jugumanba ye ani mɔgɔ 4 olu fana banana mais o t'i n'a fɔ 3 tɔn parce que 3 tɔn ka jugu kosɛbɛ fanga tun bɛ tasuma la wa citerne in fana mélange de bɛ k'a kɔnɔna la donc o bɛɛ fanga b'o la kɔlɔlɔ b'o la kosɛbɛ o de y'a to n bɛ profiter ka micro la k'a fɔ an somɔgɔw ɲɛna k'u k'u hakili to a la ni tasuma mɛnɛna kasara mana kɛ filɛlikɛlaw kan ka to yɔrɔ jan fɛ de u man ka gɛrɛ cogo si la n'i gɛrɛla kɔlɔlɔ b'a la est ce que a ye gɛlɛya sɔrɔ a ka baara in na an natɔla an ye gɛlɛya sɔrɔ an natɔla dɛ an ye gɛlɛya sɔrɔ an natɔla kosɛbɛ parce que mɔgɔw ma sira d'an ka mobili ma donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u hakili t'o la ne ni sugu kɛra an b'a a kunbɛn joona de ni mobili kelen nana dɔrɔn an bɛ mobili wɛrɛw labɔ an ka mobili 5 de nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc an b'a fɔ mɔgɔw ye k'u hakili to n'u y'an ka mobili mankan mɛn dɔrɔn ka sira d'an ma pour que an bɛ se ka teliya quoi directeur sɔrɔ cogo teliman b'aw la wa ni ɲɔgɔnna kɛra pompier bɛ sɔrɔ numéro min na ne bɛ tilen k'a fɔ ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la ne b'a fɔ o numéro o ye 80 fu 12 fu ani 1 o ye numéro fu ye 80 00 12 01 an baladan k'a fɔ ni tun ye Adama Jatigi Jara ye Siri Kulubali ale ka kuma bara la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ni ɲɔgɔnɛ kasara Ala k'an kisi a ma minnu ni tɔɔrɔ la yarabi Ala ka badabada nɔgɔya olu ye minnu bɛ yen n'olu jɔngɛna Ala ka fiɲɛbɔda kɛ olu ye farigan ka ban pewu n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ an bɛ sankura kɔnɔna na n'a fɔra sankura o ye ka dɔ k'a fɔ alisilamaya jate min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na o ye kira ka hijira an baladan k'a fɔ o ye san 1444 o dafara ka bɛn an baladan k'a fɔ don kɛra o kɔnɔna na ka bɔ juma na ka na sibiri kɛra o tile fɔlɔ ye o min kɛra Haut Conseil Islamique du Mali an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ o ɲɛmaa ye bi Cheikh Ousmane Madani Haidara ale ye ka dɔ k'a fɔ samɛsɛmɛ foli kɛ ani baara in yɛrɛ jate in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka Cheikh Ousmane Madani Haidara an ka yɛrɛ lamɛn alhamdulillahi san min hijira san o y'a kɔ don sankura o y'a ɲɛsin jate min bɛ kɛ ni hijira ye hijira ti dɔwɛrɛ ye alakira sallallahu alaihi wasallam a kɛlen ka wele da ka mɔgɔw wele ka na ala ma ani k'u kana ka bɔ cɛnniw la ka bɔ dulɔmiw na ka bɔ bolisɔnw na ka bɔ ɲɛnama minɛw la u ka ɲɔgɔn kanu ka kɛ baden ye ka kɛ kelen ye ni ɲɔgɔnna de la kira hijira la ni ka bɔ Maka ka taa Madina dekun kɔnɔna na an k'a dɔn kira ka Madina taga ka magan bila a kɛra mɔgɔw weleli de kama ka na ala ka sira kan ka jogojuguya kɛlɛ jogo ɲumanya bɛ se ka sabati cogo min mana a bɛ wajibiya anw silamɛw kan n'o sankura sera an ka alakira ladege tɔɔrɔ min y'a sɔrɔ a faso la n'a ma se ka sigi fo a taara fatu faso wɛrɛ la min tɛ ale faso ye silamɛya dekun kama a silamɛw kan k'u miiri o la k'u taasi o la ka tɛmɛ o sira ɲumanw fɛ kira kisi nɛɛma b'a ma a bangena Maka mais a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ danaya kɔnɔ bonya kɔnɔ bɛɛ ka bonya b'a kan o tuma na tuma min na nana fɔ mɔgɔw ye sa u ka bolisɔn dabila ayiwa u ka bingani dabila u ka kɛ laadiri u ka tile o yɔrɔ in de la a y'a ka tɔɔrɔ bɛɛ sɔrɔ tɔɔrɔ in sɔrɔlen a ma ɲɛ a ma se ka sigi faso la tuguni a ye faso bila mana anw ka silamɛ san bi jate kira bɔli de la Maka ka taa Madina maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'a fɔ ko sankura ala k'a yira aw ni anw na hɛrɛ la san min nalen filɛ nin ye ala ka nin kɛ sankura ye Mali bi lafiya sɔrɔ Mali bi a cogo kɔrɔ sɔrɔ k'a fɔ bɛɛ ye ko aw samɛ ala ka san caman yira ani aw la an bɛ dugawu kɛ Cheikh Ousmane Madani Haidara Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma a fɔra cogo min na yarabi ala ka san ye ka kɛ hɛrɛ san ye k'an ka jamana tɔɔrɔ fɛn fɛn ma k'a bala yɛlɛ ɲɔni ka bɔ a kan ala k'o k'a kɛ alaya kosɔn kira na so bonya kosɔn n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ min ye ka dɔ k'a fɔ kayikaw fɛ yen o kɛra nin kɛra dabalibanko ye ko jɔnko kuma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kabini sangaja n'o kɔni gɛlɛn bɛ ɲɔgɔn sama ye kunnafoni na ko musokɔrɔba dɔ kɔni a tununa ka nɔforo kɔnɔna na musokɔrɔba in yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o ye jugu siribe ye a tununen kɔfɛ don n'a dugusajɛ a su taara ye k'a minɛ ka nɔgɔ de kɔnɔ a na kɛ a falen bɛ ye ka sɔrɔ k'a tigɛ ka tila ka don bɔrɛ kɔnɔna na ka taa musokɔrɔba in fili an baladan k'a fɔ musokɔrɔba in fure ye kunnafoni kun dira k'a tununa kɔfɛ a yira an cɛkɛɲɔgɔn bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ takoba la ale tun y'a welewele da kɛ a tununi na a yelen kɔfɛ takoba ye min fɔ ka bɔ kayikaw fɛ an ka lamɛn nin kɛra bi nin tɛ kayikaw danbe ye su min yera bi a cɛ ka jugu kojugu anw bɛ kɛlɛ min na bi o ye ani maajugu minnu bɛ ɲɔgɔn na o de haminanko b'anw na mais kayi jɔnya ko a tɛmɛna dan kan
monsieur le gouverneur. Kayikaw munye wele kambla ngom musokoroba do be nga tunna ka furu kono mugota tafando. Né oye Lanimodi. C'est de la commune de Soni. Monsieur Koroba Intoro de Ko Djogu Sidibé. A Bangina 1952. Sambi Olom la Dine. Salango Akakiri Kera Kaya tribunal là. Utara Kofubi Furu Boshala. Parce que Amason Jonyama. En juin 2000, Anga Gendarmerie Kouyema, Chama convoqué Monsieur Ngakula. Il y avait Djadje Bagari Kanouté, Bachili Mamou Kanouté, Soare Ladji Bachili Maimouna Artuma Kanouté. Au Kera en 2000. Kosani na Muso Nani Tarakata Gouchaka Furukono. Musoroba ngumba kapalelo kungo anye kuna foni soroka foko musoroba atara kungo kuna mai me fofonobi ngonu mata otajila uyati kafaka kataduko kaikaw musoroba shu yera bi bore kono uya goshi kafaka sugoro bore jemambai uye musoroba shoro kono uya essaye ka tiketike fana uma domo kunya essaye kuba jeni on men ye tokono dugu de la il faut ko Congo walma Rwanda ni Burundi nundi la une vieille de 70 ans kafaka tant que ni adamade ba don wallahi nebe do kaso nebe bo tubabu nuka kafriya be uyanda ni kiride ite tige yera fika shera so fra jamana na odore bi tige yera tubabu ma klonge ke kirikula la justice est équitable en Europe uyanda naundi selengo atara so furo kono Amason Jonyama abe foro mi senabili ka san bioro ni kobo ko fa ko de boshala o kiri tigera ka bampeu tribunal la kaya brosi be musoro bare bulu taika foro katika seneke nyine samira atara so muso nani kati ko fa ka foro bla parce que Amason Jonyama kungo musoro ba tourna foro kono uya faga uka sugoro bore jemambai uya kokono kata fli ngo kono bi fale ber mo ya fli jilay sapere pompier okele ka shubo uya soro murudaba la umba do fana made ukumi faka jini de ka trasitun ni de krakai wallahi ninga no monsieur le gouverneur ni de karika region Kaye dukutuku ni de karabi. Kaye almamiou ni de karabi. Kaye juju ni de karabi. Juju ni enquête ka no. Muso nani munu ya agressé ou donné do. Kiri katika nyema. Ministre de Sera Frayam ne kabla wola. Asimi de mana Sera Frayam ne kabla wola. Mali constitution ya kala. Ibako quel beau pays mais Djoya be yoro bela jeli mais c'est officiel la Kaye. Djoya be segou. Djoya be sigaso. Djoya be mopti. Même le nord luka djoya djuna te mais elle ne tue pas les gens. Uluti madinga biga forokono. Uti banga sedi ko fait parce qu'il est Johnny. Akara apartheid de Kaya. Imason iti Sénégal. Imason iti do misiri kono. Imason ibi gega bo sigdala. Dugolo te tayi. La terre appartient à l'État. Malien yoro do kadibita sigi. Kay carte do beyti kay ka deyira wolude. Minu mbe nu origine re buraka tay. Président banguna Bamako do. Asibi guta te Bamako. Afrique Bamako tige nyari la ko ni turu la ko de ani travel la ko. Bamako carte do beyti jemu re ko nyari. Le Mali c'est ça. Mais Kaya chaque fois ibi juna ko inde akeme manga bare kay. Mau be gushi ku faga. Mau fangele be tige. Mais tout ça akana broche ke binga. C'est l'État qui a failli à son devoir. Chéria te flay. Tant que impunité na be jamana kono yede sa ko kebeke. Minu musokoroba infaga. Ou kamine Chéria Breka Gouchoukun, Koukeka Djemato l'a dit. La balle est dans votre camp, les autorités de la région de Kaï. Hey! Chini Troube Djondela. Ambalodan Kafoni, tu es Takuba Kanye Kabo, Kaï, Anchakanyondo, Ambe Femi Fo, Yarabi Alani Queen, Alaga Yele da Koukan, Baskin Lafia, Kananoe, Anga Jamana Mongo Feminabi, ou Tegadi Nyomae, Anga Jamana Yarabi Alani Nyoneo, Kankishi no Toroma, Anga Jamana Kono, Namborai. Kulumbe ni asorwele ko Malien de charger olu mau olu bora keraniana kasekata Senegalika ufi ambarko mi ni asoro gerente mi sigilen tuma anka o wati kona na doni chaman tumbe ni asoro munu tunganga doanga jamana kona na ni gerente kreso e kaseku jo malini jamana wera oni nyonja keraniana Senegali o doni munu tumbe gerente ule ko fe ku tumbe por la wako Senegalika wi hake minge u jole ku yo waru ni ko lu yafa olu tara Senegali o sen fɛ min ye ka ka fɔ kulu yɛrɛ a tɔgɔla min ye Sulemano Baba Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Kun fila de y'an se Dakar. An ko ko embargo nana ni effet minnu ye parce que an ka minɛnw tora kalo 6 nana ni wari caman y'an tun kan k'u sara an k'an bɛ wuli ka n'o na donc o kun y'an nako fɔlɔ ye. Filanan kun ye forum min kun bɛ yen forum min fana kun bɛ yen nɔ forum c'était Dakar ni Mali cɛ donc a fila bɛɛ kun ye nakun ɲɛnama ye. Or, an nana surtout wariko parce que ni y'a lajɛ kalo 6 tɛmɛnen kɔfɛ embargo kɔfɛ opérateur dɔw bɛ opération kelen na on te demande plus de 50 millions dɔw 27 millions dɔw 30 millions donc n'u kun y'a sara a bɛna baara gɛlɛya Mali kɔnɔ parce que n'a sarala a bɛna o minɛn kelen de sɔngɔ gɛlɛya Mali kɔnɔ an kun tɛ se k'an sigi k'o lajɛ diyagoya tun ye an ka na ka na ɲɛɲini na parce que embargo min bɛ na nka anw m'a ɲini i ma fɛn min ɲini n'a fɔra ko ka taa k'i ka wari sarako ye an nan'o de f'u ye n ko n'o kɛra vraiment an ni Sénégal cɛ balimaya ni sinjiya ni sira fɛn o fɛn bɛ yen
a bɛna sira in nɔgɔ an n'ale wɛrɛ ko tiɲɛ don port mɔgɔw y'u ta bi o yɔrɔnin kelen bɛɛ Dubai port fana y'a ta bi bolere ninnu bɛɛ lajɛlen a disposition ta k'a fɔ cɛnin yɛrɛ la bin kɛra an ka u yɛrɛ b'a dɔn donc u bi fara an kan k'a bi an ye an m'an papier sɔrɔ fɔlɔ an bɛ k'a ɲini mais déjà on a le principe que u ko k'u b'a bi n'an ka camion kun sera frontière la Sénégal frontière la douaniers tun b'an ka minɛnw papier minɛ ko fɔ chauffeur bɛɛ minɛnw kelen bɛɛ ka 1000 sara an ni douane ka réunion sɛbɛn an y'a ɲɛfɔ douane yɔrɔ min na o don kelen bɛɛ an réunion banna yɔrɔ min na o y'a ci bila ka taa k'a fɔ a kana minɛ tuguni an y'a jaabi sɔrɔ k'a fɔ o minɛ ni dabilara n'i y'o jate minɛ n'a tile dɔw kɔnɔ camion 400 300 a 1,000 c'est 4-5 millions par jour a bi bɔ maliyɛnw de kun a bi dɔ de fara an ka minɛn sɔngɔ kan n'o bɔra yen nɔ douane fana y'a fɔ an ɲɛna u y'a système informatique don a la pour que an ka dossier kun bɛ retardeli minnu kɛ ni ala sɔnna a ma o système donna nɔ o fana an bɛn'o bila an kɔfɛ donc an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn k'an ka autorités fo olu minnu y'a to an sera ka na ka Sénégal autorités fo an n'ale u y'an bonya k'an karama an y'a fɛn fɛn ɲini fɛ u y'a bɛɛ k'an ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'o ka ɲɛta ye Sulemani Baba Traoré a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya yarabi ala o tɛ sabati ni jago tɛ ala k'o don bala n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ dɔgɔnɔw ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ wele ko Guinée dɔgɔ olu ye fara ɲɔgɔn ba kɛ ka se ka lajɛrɛ dɔ kɛ Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ la o fara ɲɔgɔn kun de dɔ yɛrɛ dɛ dɔgɔnɔw u ka maakɔrɔw danbe ni tabiya minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye ko kɔrɔ ye dilikura bɛ se ka don na cogo min na kulu in yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ ye fara ɲɔgɔn kɛ a ɲɛma dɔ ye Fuseni Yaliko ye ale ye kuma min fɔ o filɛ. An caman bɛ yen nɔ an sɔrɔla Tɔkɔnɔdugu la donc an nana sɔrɔ école la an y'a sɔrɔ an mɔkɛw an faw minnu bɛ yan u faralen don ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan mun kama ka fara ɲɔgɔn kan an seko ni danbe an ye min sɔrɔ so k'a o lakanaya ka sɔrɔ k'a o lawiriwa donc an nana o de sɔrɔ donc o diyara an ye parce que an dɔw filɛ nin an b'u kɛrɛfɛ an mɛnna dɔw ta ye san 20 dɔw ta ye san 25 dɔw ta ye san 15 donc olu ye nin tɔn sigi a bɛ san 31 la donc an m'u ye damadamani kɛ u kɛrɛfɛ vraiment an y'a ye u bɛ baara min na an y'a ye u bɛ cɛsiri min na pour que Mali kɔnɔ bɛn ka na Mali kɔnɔ seko ni dɔnko o ka yiriwa o de y'a to an ye nin kɛnɛ sigi u ye. An b'a ladan k'a fɔ nin tun ye Fuseni Yaliko ye nin tun y'ale ka ɲɛ ko in yɛrɛ u kun kɛlen bɛ k'a denbajala ta k'a di maa min ma o ye ka dɔn k'a fɔ colonel Nɛma Sagara ale ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna finitigilaka ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ maa cɛsirilenba denbaya tun b'ale bolo Nɛma Sagara kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. N'i ye dɔgɔnɔden i kan ka kɛ cogo min na anw de bɛ yan pour que k'a f'u ɲɛna an aînés fana bɛ yen olu b'a fɔ anw ɲɛna mais an tɛna olu bila munumunu ni fɛnw na ni baara ni a dira ma a dira ne n'ale fila de ma donc an tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ pour que ka denmisɛnninw k'u bilasira parce que n'u bɔra so ka na ni mɔgɔ mɔgɔ sera aw ka Bamakɔ yan ko wɛrɛ bɛ yan donc an b'a essayer k'u cadrer pour que o ko ninnu ka n'u sɔrɔ o de ka anw jija kun y'o ye n'u y'a fɔ an ka taa yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ taa u nɔfɛ pourvu que n'an ye min f'u ye o fana ko kɛ ni dɔgɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ la an kan bɛ bɛn nin ma voilà c'est pourquoi an ye bɛɛ wele ka na. An b'a ladan k'a fɔ nin tun ye colonel Nɛma Sagara kan ye a fɔra cogo min na dɛgɛ o dɛgɛ ka di bɛn dɛgɛ ka di n'a bɛɛ ye ala k'an bɛn an ka jamana ka ɲɛta kunna jamana in ka se ka bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko DEF o baaraw bɔra ka kɛ o jaabiw bɔra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na jaabiw bɔlen kɔfɛ sodanso minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maa caman ka fɔ la ko ɲinɛta in kɔni k'a ma ja k'u se ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ minnu kɛ kurutu minnu tun bɛ k'a la ka se ka fusirew dan na o kɛra sababu ye an b'a ladan k'a fɔ caman ko k'a ma ja nka u n'a tabalelen kɔnɔna na minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye sarabaw cɛ a la o caman ye kɛ nisɔndiya jira a yirala k'a fɔ ko minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɛra sodanso ye n'i y'a sɔrɔ DEF yɛrɛ kɔnɔna na minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ɲɛnɔ bɛ tɔmɔ ka sanga n'u ka baaraw yɛrɛ kɛcogo ɲuman ye n'i y'a sɔrɔ o ye première nationale ye musolaka dɔ de kɛra i ka dɔn k'a fɔ o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye nka o kɔfɛ communiste kɔnɔna na ka na se Yirimajɔ an b'a ladan k'a fɔ kalanso min n'a bɛ wele ko la cadette o kalanso n'i y'a sɔrɔ o ye madame Jarasuba ale furumuso u ka kalanso min bɛ Yirimajɔ o la kalanden dɔ fana ale yera maa ɲɛnɔ tɔmɔnenw na yaasa ka nin bɛ lepere tigɛ di an ma min ye siyan tiɲɛ ta ale ka dɔn k'a fɔ cakɛla y'an fɛ yan o kɔfɛ a yɛrɛ bɛ karamɔgɔya hukumu kɔnɔna na siyan tiɲɛ ta fɛn in kɛra cogo jumɛn de la i t'a ɲɛfɔ ye. Ablaye Kulubali an b'i yɛrɛ fo i ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri la i y'a fɔ cogo min na ɲinɛ DEF kɔni fɛn min ye ale jaabi ye n'o ye ɲɔgɔndan jaabi ye a bɔra dɔ furancɛ in kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ kasi nka dɔw bɛ yɛlɛ an y'a jateminɛ maa kasita de cayara ni maa yɛlɛta ye k'a sabu kɛ i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ɲinɛ DEF ale man ja bari 100 sara o 100 sara la maa 40
wolonfila ani buruburu o de defu sɔrɔ o sɔrɔla an ka ɲɛmɔgɔyaso n'an b'a fɔ ma ko ministre de l'éducation o n'a ka cɛdenw ka wuli ka jɔ fɛ fɛn min ye san tɔw yuruguyurugu ko minnu bɛ kɛ ka se ka sijew kɛ ka fiti kɛ o si ma se ka ɲɛ sɔrɔ ɲinɛ lakɔlɔsi tigilamaw ni o de ye surveillant ye ayiwa olu fana ye wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye yuruguyurugu ko minnu bɛ kɛ sali kɔnɔ o si ma se ka kɛ ɲinɛ o de kɛra gɛlɛya ye denmisɛnninnakaw fan fɛ nka ko mana gɛlɛya cogo cogo la dɔw b'a sɔrɔ minnu y'a sɔrɔ an b'a fɔ olu ma k'u félicitation minnu fana m'a sɔrɔ an b'a fɔ ma k'u ka wuli ka jɔ boloda kabini sisan walasa san wɛrɛw ka se k'a sɔrɔ ɲinan jɔnjɔn n'o de ye première nationale Mali bɛɛ mɔgɔ min kɛra maa fɔlɔ ye o kɛra musolaka ye o tɔgɔ ko Maɲuman Jabate ale si ye san 13 ye ale wulila k'i jɔ ni kuru 18 ani buruburu ye maa tan fɔlɔ minnu y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ olu la fɛn min ye commune 6 école den dɔ ye commune 6 quartier min bɛ n'an b'a fɔ ma ko Yirimajɔ Abubakar Traoré bo olu la a bɛ bɔ Yirimajɔ a école so bɛ yen nɔ ko école privée la cadette ale bɛ yen nɔ de an b'a fɔ Abubakar ma ka félicitation Ablaye ni ne tun b'an bolo bi ka a di aw ma. An bɛ dugawu kɛ siyan i ni ce i tiɲɛ ta a fɔra cogo min na yarabi ala san wɛrɛ o ta ala ka kɛ minnu ma sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka sɔrɔ an ka jamana ka kalan ni ka yakubaya n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye jagokɛlaw kɛrɛnnɛna olu ka ɲɛmaso o ɲɛmaw kulu wulilen bɛ nin waati na minisma b'an ka jamana kɔnɔ na jago sira kan mun ni mun de kan ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma jaabi bɛnɛ ka bɔ maa min da jagokɛlaw ka ɲɛmaso Yusuf Batila ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. A bɛ kalo 4 bɔ ne yɛrɛ taara minisma mɔgɔ rencontré k'a f'u ye ko u b'an fɛ yan nɔ nin y'a san 10 ani dɔ ye mais u ka présidence Mali la yan nɔ secteur privé mɔgɔw bɛ mun sɔrɔ a la u bɛ profiter mun na a ka dɔgɔn tuma bɛɛ an b'a mɛn k'a fɔ k'u bɛ miliyari 1 ani tilancɛ dollar dépenser Mali la yan nɔ san o san mais n'i y'a lajɛ volet mun ye économique commercial ye a ka dɔgɔ a la ni nakun b'u la u bɛna an dɛmɛ de ka kɛlɛ ban mais u bɛna ni wari hakɛ mun ye n'a sɔrɔ a kun bɛ don développement sira fɛ a kun bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ mankan na mankan bɛɛ tɛ réglé ni marifa ni kisɛ ye ni ɲɛta bɛ yen fɛn caman bɛ nɔgɔya Mali la u bɛ yan u kama ko vraiment u jɛnna n'a ye o an b'a lajɛ ka don dɔ boloda ka na yan nɔ u bɛna kunnafoni di mɔgɔ ma olu ka marché bɛ sɔrɔ cogo di procédure mun b'a la pour que mɔgɔ k'a faamuya mais an y'a insister tuma la k'a fɔ ko u ka procédure a k'a kalan k'a faamuya a caman bɛ compliquer an ka mɔgɔ ma u k'a essayer k'a simplifier Mali ka cas c'est vrai qu'on est depuis 2013 mais 2013 san cɛ lafiya ma sɔrɔ jamana kɔnɔ yan facteur caman nana mun ni ministre ka ko tɛ kelen yɛrɛ covid-19 nana yan événement mun kɛra 2020 ani 2021 ani crise mun bɛ bi la donc jamana ye sɛgɛn caman fara ɲɔgɔn kan ni ministre bɛ yan u bɛ nin wari hakɛ ninnu dépenser Mali la san kɔnɔ a ka ca u bɛ fɛn fɛn san o k'a sɔrɔ u b'a san entreprise mɔgɔw bolo yan a bɛ kɛ sababu ye jagokɛlaw ka jago bɛ yiriwa l'impôt bɛ sara du gouvernement ye bɛɛ bɛ taa sɔrɔ a la ni baara kɛra ka ban dɔrɔn a bɛ baara caman di mɔgɔ ma a bɛ caman bɔ sɛgɛn na o de la autorités y'a fɔ conseil na ko an ka nin rencontre ninnu an ka sinsin kosɛbɛ an ka gɛlɛya u ma an n'u ka baarakɛ ɲɔgɔnya a bɛ komi taabolo kura de bɛ na k'a la sisan mun tɛ kɔrɔlen ye taabolo kura min bɛ na k'a la de an bɛ sigi ka kuma aw bɛ yan aw na ko ye nin ye an bɛ fɛ aw ka dɛmɛ ni nin sira de a kana kɛ i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ na dɔrɔn k'a fɔ an nana aw dɛmɛ an bɛ nin de kɛ fo an n'u ka bɛn a kan domaine bɛɛ la mun bɛ jagokɛlaw kun kan an y'a ɲini fɛ u k'a lajɛ u ka procédure maliyɛn bɛ se ka fɛn fɛn kɛ u kana to mɔgɔ wɛrɛ ka n'a kɛ u k'a to maliyɛn yɛrɛ k'a kɛ hali maliyɛn kun tɛ se ka fɛn mun kɛ u k'u kalo la k'a fɔ pour que i ka se k'a kɛ i b'a kɛ tan k'u former ka kunnafoni d'u ma et k'u accompagner ni ala sɔnna an ka laɲini kɔni ye mun ye ni séminaire mana ban bɛnkan mun mana bɔ a kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye an n'u ka baarakɛ ɲɔgɔnya a taabolo bɛ falen et avancé caman bɛ k'a la maliyɛnw ma. an b'a k'a fɔ ni tun ye Yusuf Batili kan yan fɔra cogo min na mais ni sugu nɔfɛ tɛ min ye ala ka ko u bɛ ka fɛn min ɲɛɲini n'o ye jamana ka kɛ ye ala k'o bila sabati minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ danbe ni tabiyaw olu taabolo ma n'o ye seko ni dɔnko ni danbew ni tabiyaw ye u bɛ wulikajɔw la ka baaraba dɔ kɛ n'o ye ko dugulamini u bɛ to ka taa yɔrɔw la yɔrɔ salenw na ka taa maaw hakili lajigin u tun bɛ kɔn dɔrɔn ani sanni na dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na o senfɛ minisiri ye an dogolen gindo ale yɛrɛ ye kuma min fɔ munumunu salo in senfɛ an ka lamɛn. Nin baara in bɛ anw ka seko ani an ka kɔrɔlen an ka histoire a b'anw hakili jigin o de la a b'o de matarafa n ka kuma daminɛ na n y'a fɔ aw ye kɔntrɔle ni sanɛ Mali kɔnɔ yan n'a fɔra a b'anw hakili jigin kɔrɔlen na kɔrɔlen min bɛ taa fo san 100 caman na donsow jɔyɔrɔ kɛra fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ hakilila maliyɛn caman b'a kalama
minnu t'a dɔn u k'a ɲini k'a dɔn donso jɔyɔrɔ ye fɛn min ye donc nin monument min filɛ anw kɔfɛ a bɛ kuma anw fɛ dɛ autant nin monument bɛ kuma anw fɛ monument tɔ fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ yan ani Mali yɔrɔ wɛrɛ anw de t'a jateminɛ o sɔgɔma o sɔgɔma wula o wula n'anw bɛ tɛmɛ nin monument ninnu bɛ kuma anw fɛ de o peut-être que an t'u ka kuma mɛn an t'a faamu n'o tɛ monument bɛ kuma na anw fɛ nin monument kelen kelen bɛɛ ye livre de ye livre d'histoire a dayɛlɛnnen don donc ne b'a ɲini bɛɛ fɛ o livre d'histoire in n'o bɛ ye nin monument ninnu fɛ bɛɛ ka o livre d'histoire in kalan a dayɛlɛnnen don bɛɛ k'a faamu ni min y'a faamu o bɛ tɔmɔta sɔrɔ a la ni min ye tɔmɔta sɔrɔ a la je crois que a bɛ nafa caman sɔrɔ a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na munna a b'a to a b'a ka jamana histoire dɔn a b'a ka jamana dɔn donc mɔgɔ n'i ka jamana histoire dɔn a ka ca Ala fɛ e bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa jamana ko la parce que i t'a fan i n'a dɔn i ka jamana ye fɛn min ye i bɛ n'a dɔn i bɛ n'a a valeur dɔn. An balɔrɔ ka fɔ ni tun ye ministre Kaɲɛ ye a fɔra cogo min na Ala ka ɲini fɛn ni k'o kɛ sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min kɛrɛnkɛrɛnna farafinna togodala musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen o baaraw bɔra ka kɛ kalo sa in kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na n'o kɛra dɔgɔfuranya tɛmɛnen na o sen fɛ Kama Sakiliba ale b'a ɲɛfɔ an ye ko fɛn in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Organisation panafricaine tɛ dɔwɛrɛ farafinna musow ka jɛkulu de don nka a ka kɔrɔ ni jɛkulu nin bɛɛ ye parce que ale sigira sen kan san 1962 o san 60 o de ye ɲinan ye donc an bɛ ka san 60 de célébrer ɲinan organisation in tɔgɔ la organisation in a taara développement sira fɛ a bɛ activité caman kɛ fɛn fɛn ye musow ka droit ye fɛn fɛn ye musow ka yiriwali sira ye organisation in b'o baara de kɛ comme ministre yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n'a fɔra ko dun ka fa ka sabati togodala musow de don donc an ka se ka kɛnɛ sigi ka togodala musow lafasa u bɛ baara min na a ka da kɛnɛ kan a ka dɔn a ka dɔn dɛmɛ min kan ka d'u ma dɛmɛ min bɛ se ka d'u ma o ka d'u ma min ni u yɛrɛ ka journée kɔnɔna tɛ kelen parce que k'a da kan 31 juillet farafinna muso bɛɛ de ta ye n'i ko i bɛ baara kɛ ni togodala musow ye f'i k'a lajɛ i bɛ fɛ ka baara min kɛ n'a bɛ se ka pérenniser a bɛ se ka basigi o yɔrɔ la ka se ka nafa lase dun ka fa nafa lase an bɛ thème min hukumu kɔnɔna la n'i ye sara bɔ sisan sara 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ Mali kɔnɔ yan musow de bɛ togoda baara kɛ 80 ɲɔgɔn na 80% olu de ye a main d'œuvre olu de y'a baarakɛlaw mais n'i y'a jate minɛ anw de bɛ denw fana wolo mais n'i y'a jate minɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ plus de 50% n'i y'a denmisɛnninw fana sigi denmisɛnnin minnu tɛ san 5 bɔ n'u y'u sigi 100 kulu la i bɛ taa sɔrɔ 50 ou bien 50 ni kɔ olu dumuni kasara b'u la donc a bɛ jouer u ka croissance kan a bɛ jouer u ka fɛn caman kan hali a bɛ jouer u ka intelligence kan fɛn fɛn man ɲɛ ka tɛmɛ musow ka fanfɛla la n'u sera ka redresser o de ka d'an ye par exemple loi minnu votera musow ka droit min b'a kɔnɔ n'olu sera k'a lasabati après hali n'olu taara don min baara bɛ se ka continuer u bolo fɛ mais n'olu ma se k'a lasabati a ka gɛlɛ a ka sabati kɔfɛ donc an jigiba de b'u kan n'u bɛ na ni changement ye u ka o don changement kɔnɔ a kɔni bɛ diya an ye kosɛbɛ. An balɔrɔ k'a fɔ o hukumu kelen in kɔnɔ la min ye i ka dɔn k'a fɔ madame Kante Tɛnɛ Kante ale ye Yanfoyilaka ye Sikasokaw olu bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ Sikaso jɛkulu la ale yɛrɛ ye hakilila di baara in sen fɛ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ de ye Tɛnɛ Kante n bɛ Yanfoyila nin thème nin vraiment thème ɲumanba de don an balimamusow ka lamɛn an ka tɔn jɛkulu hamina ka dun ka fa sabati Mali kɔnɔ bana o bana b'an sɔrɔ an ka sɛnɛfɛnw fɛ ani an ka dumunifɛnw fɛ k'o bɛɛ kɔn an ka tɔn jɛkulu COFERSA don a siège bɛ Sikaso a présidente Alimata Traoré hectare b'an bolo nakɔ hectare b'an bolo hectare 5 an b'an ka fɛn bɛɛ sɛnɛ a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ne bɛ tɔn jɛkuluba de la Sikaso ko COFERSA Convergence des femmes rurales pour la souveraineté alimentaire an b'o de la Sikaso an bɛ tɔn min na tɔn ni muso jɛkulu de Kayi a Tɔnbukutu muso jɛkulu 40 wɔɔrɔ de b'a kɔnɔ muso kan ka muso 40 bɔ tɔn min yɛrɛ sigikun yɛrɛ mun ye ko k'an ka dun ka fa sabati ka hɔrɔnya n'i ko dun ka fa ka sabati dun ka fa sabatili a ka sanuya a ka hɔrɔnya a bɛ daminɛ depuis a sɛnɛyɔrɔ an y'a jate minna an muso jɛkulu y'a se ka hakili jagabɔ lon dɔ bɛna farafinna lon dɔ bɛna Mali kɔnɔ bana bɛ caya kun ye mun ye an ka sɛnɛfɛnw ani an ka dumunifɛnw sɛnɛ cogoya a n'a dumuni cogoya o de bɛna kɔnɔrɔbana caman di n'i ye maliyɛn sigi bi mɔgɔ 100 o 100 i b'a sɔrɔ mɔgɔ 45 kɔnɔrɔbana b'o la diabète tension furudimi a sɔrɔlen mun fɛ an ka sɛnɛ cogoya an y'o yɛlɛma an ka balo cogoya an y'o yɛlɛma an muso jɛkulu de y'a sigi ka hakili jagabɔ an k'a lajɛ an k'an ka dun ka fa ni an k'a sabati fɔlɔ ba fɛn min ye engrais ye fɛn min ye bagaji ye an k'a lajɛ an ka bɔlu kɔba an k'an ka farafinnɔgɔko daminɛ ba
an ka farafin bagaji ko damina ba an bɛnbaw degero la an mɔcɛw degero la donc n'an y'o kɛ an ka nɔgɔ kɔnɔfɛnw fɔlɔ sɛnɛ an ka farafin nɔgɔ ye bani an y'o sɛnɛ kɛ k'o essayer k'a lajɛ tomatiw ma toli aubergine ma toli ngɔyɔ ma toli parce que farafin nɔgɔ de kɛra k'a sɛnɛ an ɲɛ tɛ tɛmɛna han sisan an tɛ tugu nin kɔ ba parce que o de ye dun ka fa sabatili yɛrɛ ju fɔlɔ tomati ma toli aubergine ma toli ngɔyɔ ma toli i bɛ se k'a salati bila kunɲɔgɔn kelen don o don i b'a dɔn fosi t'a la an muso 4,000 ko de y'an sigi k'o hakili jagabɔ an ka nin projet nin ta an k'o k'an ka tagabolo ye an ka nin projet nin ta an k'o k'an dɔnsen ye o de b'a to vraiment dun ka fa bɛ sabati Mali kɔnɔ o ye fɔlɔ ye muso ni dun ka fa sabatili dun ka fa farafinna farajɛla a tɛ se ka sabati ni muso ma sanda la muso de ye du tuloma ye dun ka fa yɛrɛ la n'i y'a mɛn ko dun ka fa muso de ye du tuloma ye cɛ mana sɛnɛ kɛ cogo cogo ni muso ma suma ni mina ko ɲa dun ka fa tɛ sabati dɛ cɛ mana wari ɲini cogo cogo ka kɛ fonctionnaire ni muso ma se k'a ka baara sigi sen kan ka cɛ la wari tɔbɔtɔbɔ k'a la sabati dun ka fa tɛ sabati dɛ dun ka fa sabatili farajɛlaw farafinna denbaya yɛrɛ ka dun ka fa sabatili a tuloma ye muso ye muso de bɛ sumana don ko ɲuman muso de bɛ sumana bɔ ko ɲuman muso de bɛ cɛ ka nafolo sabati ko ɲuman muso de bɛ cɛ ka nafolo tiɲɛ cogo min ka d'a ye donc farafinna farajɛla les femmes sont la solution dun ka fa sabatili la a solution bɛ an de bolo n'an sɔnna dun ka fa bɛ sabati farafinna a bɛ sabati Mali kɔnɔ parce que cɛw bɛ min ɲini an fana bɛ nakɔni minnu sɛnɛ k'o kɛ daga la n'an y'o dun ka fa bɛ sabati dun ka fa sabatili cogoya ɲuman muso bolo a bɛ daminɛ gabugu kɔnɔ i ka gabugu fɔlɔ sanuya e ye ɲɛɲɛ tigɛ e ye mugu dilan o ma datugu sirantere bɛ don la nkɔbɔnin bɛ don la i y'a dun cogo o cogo e bɛ ka dumuni kɛ k'i fɔnɔ fa i bɛ ka bana dɔ de bila i yɛrɛ ɲɛ ne b'a fɔ an balimamuso ye surtout Mali kɔnɔ n'an bɛ tobili kɛ an y'a daminɛ ni sanuya ye la propriété o ye dun ka fa sabatili sira fɔlɔ ye suman jɛya o ye dun ka fa sabatili sira fɔlɔ n'i bɛ n'a tobi i mana na daga sigi ka n'a kɛ yala yala to n'a nin da fɛ i y'a datugu i ka n'a dilan ka ɲa i mana kini daga sigi malo la ko k'a jɛ i minɛ i tigɛ ko k'a jɛ i ye minɛ ko k'a jɛ i ye gabugu sanuya i ka dun ka fa i bɛ ka min tobi ko denbaya b'a don kɔnɔ tɛ kɔnɔ ko la o fɔlɔ sanuya i bɛ burusi kɔnɔ denmisɛnnin dɔ ye a ye kɔnɔfurunin ka bon a ye ɲɛji ye ka bon to sira dun de b'a kɛ to sira ma dilan ka ɲa n'o tɛ to sira ka ɲi maa ma dilan ka ɲa a dalen bɛ gabugu la sirantere bɛ dabila la nkɔbɔnin bɛ dabila la e mun'o kala cogo cogo k'o di den ma o mun'o dun o de bɛ kɛ kɔnɔbani ye bana b'a minɛ wa ni bana o den sugu minɛ a tɛ kɛnɛya dɛ dun ka fa sabatili bɛ farafinna musow bolo o dun ka fa fana a sabatili jɔnjɔ n balimacɛ fana dɔɔnin b'a la n'olu ye sɛnɛkɛforo di an musolakaw ma k'an ye sɛnɛ kɛ ka dunyɔrɔnin dɔɔnin ko tɛ k'o d'a ma an ka nakɔ ye sɛnɛ ye an bɛ nakɔni min sɛnɛ a bɛ taa min a bɛ taa daga kɔnɔ an bɛ tigani min sɛnɛ a bɛ taa min a bɛ taa daga kɔnɔ an bɛ ngɔyɔni min sɛnɛ a bɛ taa min a bɛ taa daga kɔnɔ o tɛ dun ka fa sabatili dun ka fa sabatili tuloma cɛ bɛ ɲɔ ɲini dɛ mais muso de bɛ n'a ɲini muso ne bɛ n'a ɲini vraiment n'an ye yɔrɔnin muso fana cɛ fana ka dun ka yɔrɔnin dɔɔnin d'a ma ten diyagoya tɛ dɛ ka i ma deli an ye an ka tigaforonin sɛnɛ ye k'an ka ganforonin da ye k'an ka ngɔyɔforoninw da ye o mana sa an y'o kari ko ɲa ka n'o kɛ narɔ dun ka fa ma sabati pour que kɛnɛya fana ka na muso ye sanuya dɛ e bɛ tobili la gbaro gabugu nɔgɔli e bɛ tobili la gabugu la n'a ma datugu e bɛ tobili la gabugu la kini ma datugu ɲɛbɛrɛ ni sirantere k'i bi narɔ k'e y'o tobi ko duteriw ko dun i ye bana de d'u ma i ma kɛnɛya d'u ma dɛ an b'a lɔn ka fɔ nin tun ye tɛnɛ kan ye u y'a fɔ cogo na an bɛ dugawu kɛ ala k'o ko bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye sualakaw fɛ Mali sɔrɔsɛlakaw ye wulikajɔba kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in na fo kana se an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi u kɔni kɛlen bɛ ka suala ani ka kɔlɔsili ka badabada daminɛ o yɔrɔw la arabadɔ ta kɔfɛ k'u tilara ka tɛgɛ da kojugukɛla maa caman kan o minnu bɛ ka kɛ bi bɛɛ bɛ k'i hakilila di nka araba tɛmɛnen kɔfɛ sualakaw k'i ka dɔn k'olu bɛ jɔrɔ minɛ kɔnɔ an bɛ don minɛ ko bi kɛrɛnkɛrɛnnena kurumari yɛrɛ bɛɛ Daramani Tarawele bɛ ka masabu dara ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ ka b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Daramani Tarawele ka bɔ Suala. Mun kɛra Suala arabadon o kɛra marifati dan ye. Sabu an ye marifati mun ye o la ɲɛrɛ ma deli k'o ye. An siranna Ala dun y'an sutura mugu in kun ni tigɛ k'a ban maa kelen de bali pɛridi o sɔrɔ ani misi fila sinon tiɲɛni wɛrɛ ma kɛ dugu kɔnɔ. Nka Abdulayi anw jɔrɔlen don hali bi yɔrɔ sumana maa an ma lafiya dɛ marifa kulu 3 de bɛ yen an tɛ se a si la ni jariti ko an ka fɛn o fɛn k'an b'a kɛ o t'a ɲɛ ni sɔrɔdasi ko an ka fɛn o fɛn k'an b'a kɛ ni donso ko an bɛ fɛn o fɛn k'an b'a kɛ nin fɛn o fɛn bɛ nin fa fu taara nin ye an jɔrɔlen don dɛ kɛlɛ dun sera yɔrɔ mun an bɛ kɛ ka jɔrɔ Ala kɛnɛ denkɛnɛ jeni binjalan fɛ o kɔrɔ ye di maa mun sen bɛ kora o ka sababu kɛ o bala o de ye denkɛnɛ jeninen ye binjalan fɛ n'i ye kɛlɛ jate minɛ a bi komi maliyɛn de bɛ kɛ ka ɲɔgɔn faa o ka gɛlɛn dɛ filiyatɔ cayara yatimɛ cayara a bɛɛ ye jamana de ye gadisi mun b'anw fɛ yan bi a bɛɛ ye maliyɛn donso bɛ o cogo la sɔrɔdasi bɛ o cogo la
o tuma kɛlɛ kɛra komi maliyɛnw de bɛ kɛ ka ɲɔgɔn faa ala k'an ni silamɛw kisi an kɔni hakili la marifa ko sera yɔrɔ min hali bi ni fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ ka sigi kɛ fɔ kɛ jɔn bɛ se ka sigi ko fɔ kɛ o ye ɲɛmɔgɔw de ye anw ni kɔmandanw y'a mun dilan ye a mɛ kɛ ɲuman ye an ye mun bila médiation yɛrɛ la u y'olu minɛ ka taa n'u yɛrɛ ye o du bɛ yen hali b'an n'u yɔrɔ dɔn ka taa sɔrɔ an ni kɔmandanw de sigira ka baara kɛ k'a ban ka maa suwasi ka sɛbɛn d'u ma nka u minɛna u bɛ yɔrɔ min bɛ an t'u yɔrɔ dɔn jɔnni y'u minɛ sɔrɔsiw y'u minɛ sɔrɔsiw ye mun minɛ médiateurs la den kelen min don a kelen de b'a fa ki so cɛman na ale tɛ bi a faso datugulen de bi a bɛ yɔrɔ yɔrɔ an t'a dɔn a tɔgɔ ye madu a jamu ye kulubali dugutigi den don ale de minɛn'o na pourtant commandant yɛrɛ de sɛbɛn signé k'a da siran ni gouvernement yɛrɛ ɲɛ anw dun fɛ ko bɛ yɔrɔ min na ni sigiki fɔ tɛ anw ni bamakɔkaw an tɛ cogo kelen ɲɛ anw bɛ yan an bɛ dahirimɛ ɲini na n'i y'a jate minɛ dɔgɔfiri foro jenina salu bɛɛ y'a dɔn foro bɛ jeni hali ala ɲinɛ ni ala mɛ fara an kan foro ni minnu sɛnɛna anw fɛ yan engrais yɛrɛ mɛ sɔrɔ ka k'o la anw m'a dɔn ni cikɛla yɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ ka projet la bilen an ko kuma bɛ yen salanko ni ala mɛ fara an kan ɲinɛ da bɛ juguya ye sabu engrais yɛrɛ ɲɛ ta ye 8,000 ni kɔ 7,000 ni kɔ an bɛ fɔ cogo o cogo gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ anw da in gɛlɛyara dɛ an kɔni bɛ mun ɲini gouvernement fɛ sisan a taa kɔ fila na gɛlɛya in bɛ anw tɔgɔ dara mɔgɔw de kan sabu taa fan ci t'anw na bilen an bɛ kɛ jɔrɔ fan bɛɛ fɛ an tɛ fɛɛrɛ dɔn ci kɛ in kɔ an kamana guana dɛ n'a mɛ lajɛ bamakɔ fɛn in dun bɛɛ ye bamakɔ ye marifa bɛ sɔrɔ ten yan marifatigi tɛ fantan ye marifa t'anw bolo ci t'anw ɲɛ an b'an kɛ kɔlɔbɛ la an kamana guana an bɛ mun ɲini gouvernement fɛ n'an bɛ taa kɛ segin o kan ala kama kira kama u kɛ ɲɔgɔn faamu u kɛ sigi kɛ kuma kɛ wala marifa in bɛ sonsoro wala an bɛ se ka hinɛ lafiyara n'o tɛ an lafiya in tɛ dɛ bamananw ko tiɲɛ datugulen kalo dayɛlɛlen b'a dun an b'o sira de kan an m'a fɔ fanga man ɲi dɛ an m'a fɔ gouvernement man ɲi dɛ nka an dikura an kɔni y'a kanu ni gouvernement b'a dɔn a k'a dɔn n'a t'a dɔn an b'a f'u ye u k'a mɛn k'a dɔn kurumare bɛ degun 12 la bi malo variété mun b'an bolo n'an kɛra mɛn k'ara bɛɛ b'a dɔn a tɛ kɛ fɛn ye balo yɔrɔ wɛrɛ t'anw fɛ taa yɔrɔ wɛrɛ t'an na mali in kɔ an kamana guana dɛ n'a y'a sɔrɔ cikɛla yɛrɛ de t'u ka projet u k'a don an na n'a baara yɛrɛ k'u kɔfila an na fɛn t'anw fɛ yan ɲinɛ dɛ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ fan bɛɛ fɛ an tɛ sarata n'an zara fana a tɛ dɔ yɛrɛ ko a zara sabu maa mun t'ale bɛ bi wari tɛ k'o dabɔ fiyewu u k'a lajɛ u kɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u k'u kɔfila an na anw ɲɔlɔ mara anw dugura bi dɛ sabu wulikɛlɛ kɔ don ne ta bannen ye anw ka maa yɛrɛ mun bolilen don a ka ca e bolila k'i ka denbaya to balo kɛra kungo tɛ maa faa wa o ye marifa daburu ye wa o tuma mun bɛ se ka gɛlɛya nɔgɔya u ka fɛɛrɛ kɔni kɛ u ka jɛsigiw kɛ a kɛra cogo o cogo kulu saba in bɛɛ ɲɛmaa de b'u la minnu b'a fɔ jadisiw don ɲɛmaa dɔ b'u la minnu b'a fɔ donsow don ɲɛmaa dɔ b'u la sɔrɔdasi o ye jamana yɛrɛ ta ye ɲɛmaa de b'u la ka jɛsigiw kɛ wala anw bɛ lafiya n'o tɛ bamakɔ ka tɛ sa o anw de bɛ kɛ sa olu b'a fɔ kungo b'u la kungo tuuru la o ba m'u kasi minɛ t'o la o kungo de b'anw na olu b'a fɔ sirannen don anw de sirannen don sabu anw ta ye waati bɛɛ ye i bɛ bɔ da mun fɛ i t'a dɔn an b'a ɲini dɔnnibaaw bɛɛ fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan diinɛtigiw u ka se an ka gouvernement ma u ka sigi fɛn fɔw ɲini an na kɛlɛ tɛ kɛlɛ ban dɛ an ka jugu ni fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ka taa hakilila kelen na o tɛmɛnen kɔfɛ n'i wele bila kurumarikaw ma kurumare yɛrɛ bɛɛ kurumarikaw an ka ɲɔgɔn minɛ dɛ gɛlɛya nana dɛ kurumarikaw an ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn dɛ ala ka jisuma pu nin kɛlɛ in na ala ka mali kolo suma ala ka mali lafiya adulayi ala de bɛ e sara o n'u ko adulayi bɛɛ tɛ kɛ ni kɔfilɛ fiyewu ala de b'i sara i bɛ jɔ yɔrɔ min na bi k'a dɔn ala de y'a k'i ye maki a diyara ala ye cogo min a y'a kɛ ten wa adulayi tant que i b'a la ka saraka ala t'i labila yarabi ala ka n'i labila ala ka tanga birifini bira nin kan an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Daramani Tarawele kan ye bi an bɛ fɛn min fɔ lakanabaaw bɛ cɛ la k'u fo k'u tanu k'u barikada kungow kɔnɔna fan bɛɛ fɛ ka tila ka ɲini u fɛ su la kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ wulikajɔ min na bi wulikajɔ in kana kɔtigɛ n'o tɛ sigidala maa caman jɔrɔlen bɛ wa an dalen b'a la a tɛ kɔtigɛ basi in lafiya o bɛ sabati ala ka kɛ ten n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samakɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na kunnafoni ma daminɛ min ye États-Unis jamanakuntigi ka taa se Chine jamanakuntigi ma k'olu kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ dɔ furancɛ tɛmɛnen na a yirala ka fɔ nin ma ko filɛ k'u ye heure 2 bɔɲɔgɔnko kan kɛ u bɛ hakilila falen na kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bolila min ye Thailand ale lahalaw kan nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ min ye Chine jamanakuntigi n'o ye Xi Jinping ko ale kɔni kangari gɛlɛn kɔni tigɛ États-Unis jamanakuntigi Joe Biden k'a yira k'a fɔ ko a kana tulo kɔni kɛ tasuma la nin waati na fiyewu n'an bɔra sisan an bɛ taa États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ min ye ji kasara ye n'an b'a fɔ inondation ko ale kɔni barika bonyana États-Unis nin waati laban in na États-Unis marabolo min n'a bɛ ko Kentucky a yirala k'a fɔ maa mun bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kasara nin na ji kasara in fɛ wa ko ji kɔni k'a walakatala ka don maa caman ka du kɔnɔna na kunnafoni ka fɔ la ko min ye cakɛda min na ale kɔni bɛ jiko kibaruya n'o ye météo ye olu y'a yira k'a fɔ ko don nataw la ko halisa ko ji camanba kɔni bɛ sira fɛ nin marabolo in kɔnɔna la hali bi États-Unis
selo ya ira ka fo États-Unis jamana kuntigi no Joe Biden ko mi coronavirus bana ko ne ko ayala min ko kura tukunde ko de kama sa ko reconfinement no ka maboka bla adamana ko kon sigra tengele kan watina namboram ta iranga fo ya malda no ka fo mi alsa juka sarano inondation ko ale barka buena do afrane tan iranga fo ayra ka fo ma bisik buyango ulu bele kasaralo ni la iran jamana konon ka sabo ko jiko kasara nambore amna farafina malda no ka fo mi RDC ale jamana ko lu wulga jola no jamana do wulga jola no watina ninga monisco no casque bleu ale bulo farambu fi ninga ugen o de kama sa wulga jola kra do afrane tan na casque bleu ma fe ninga marfachi kon ka takanya si ma ko fulo ma mamun tumeni so ko tamana o kra so be ka mafla ko ulu bona nina ka se ka matan nan fona ko ulu kon se ko jogi an kram ko kuna fona muso jamana ko ka bisona ambe dugo ke basigi lafiya diɲɛ baligile kɔnɔ na se masaramani ala ko sabati an ka jamana ka bɔbolo la basigi lafiya an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamanaden bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye jamanaden bɛɛ ka kɛ yɛrɛ lakanana ye n'i yɛrɛ lakana to la i bɛ maa wɛrɛ lakana i fɛ an bɛɛ ka jɛ ka kunnafoniw di sango an ka jamana basigi lafiya an bɛ segin o minɛ kɔnɔ